Aw ka bi kunnafoni bakurubaw la maa 60 minnu kɔni tora Sokolo kɔfɛ maa 20 minnu ni kasara la wa jirala k'a fɔ maa 5 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni sɛbɛkɔrɔ joginna nin de ye hakɛ ye an bɛ se k'a fɔ gɛlɛya min taara ka kɛlɛdaga sɛgɛrɛ min bɛ Sokolo kaw fɛ yen nɔ kunun ko kari. Marakaw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ anw ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yɛlɛmani cercle la ni a bɛ fɔ a ma ko association Dagakan u ka wulikajɔ o kɔni bɛnna Gori de ma u ye baara minnu bila sen ka Gori u yalala ka taa olu yira kunnafonidilaw la. Bana dɔ kɔni bɔlen don Chinois ka jamana kan an bɛ don minɛ ko bi min kɛra sababu ye maa 80 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu fa Chinois jamana yɛrɛ kan. Wa maa 2,744 bɔɲɔgɔnko a jirala k'a fɔ bana in kɔni bɛ olu de la. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni Jumadali Sani kalo tile fɔlɔ ye hijira ye san 1441 an bɛ se k'a fɔ ni ye jatew kɔni bɔcogo ye fɔlɔ hali ni y'a sɔrɔ an ka commission de la lune olu maaw ma sigi kɛ fɔlɔ ni sigi kɛra jatew mana bɛn min kan ni ala sɔnna ma an bɛn'o da tulo kan sini an ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoni an bɛna daminɛ ni dusukasi kɔni ye dusukasi min ni o binna an ka Mali nantigilakaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛdaga min bɛ Sokolokaw yɛrɛ fɛ yen nɔ Segu jamana kan n'i tɛmɛna ɲɔnɔ yɛrɛ la i bɛ se Sokolo mara ma. Kɛlɛdaga dɔ kɔni bɛ yen nɔ an ka gendarmelakaw mɛn ni kɛlɛdaga kofɔlen kɔnɔ kunun ko sɔgɔmada fɛ a jirala k'a fɔ maramafɛn tabaga jɛkulu dɔw kɔnɔna bi ni kɛlɛdaga kofɔlen yɛrɛ ka sɔgɔmada joona yɛrɛ fɛ. Mali jamana ɲɛmɔgɔso n bɛ se k'a fɔ kunnafoni kɔni bɔra olu yɔrɔ ni o ye bataki ye ka ɲɛsin nin waleya yɛrɛ ma ko bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen na dɔnniya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka jira k'a fɔ waleya jugu kɛbaa dɔw nana bi anw ka kɛlɛdaga kan kɛlɛdaga min ni a yɛrɛ bɛ Sokolokaw fɛ yen nɔ min ni a kɛra kununko kari sɔgɔmada joona yɛrɛ fɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 waati tuma min na nin waleya cɛjugu in kɔni taara ka anw ka nantigilakaw sɛgɛrɛ a jirala k'a fɔ finitigilaka 20 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni ni kasarala ni senfɛ wa caman yɛrɛ fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ joginna wa an ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ fɛnɛ caman sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna a senfɛ. Mali jamana ɲɛmɔgɔso kɔni ye wele bila k'a jira k'a fɔ olu ka cɛsiriw ani u ka wulikajɔw bilara sen kan min ye pankulu ye mun b'a to munumunu salo yɛrɛ bɛ se ka kɛ a yɔrɔ mara la cogo min na ka se ka i tɛgɛ da waleya jugu yɛrɛ kɛbaw kan u kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin nantigilaka minnu ni kasara la Sokolokaw yɛrɛ fɛ yen nɔ ka tila ka duwawudon kɛ minnu fana joginna ala ka nɔgɔyada kɛ u bɛɛ lajɛlen yɔrɔ. Mali jamana ɲɛmɔgɔw y'a jira k'a fɔ olu kɔni ni maaw bɛ ɲɔgɔn bolo maa minnu ni o ye an ka nantigilakaw ye ni sanga ani waati n'u kɛlen don ka cɛsiri ani wulikajɔ bila sen kan. Halisa o hukumu kɔnɔna na min kɛra Sokolo kununko ka bɛn ni janvier kalo tile 26 ye o kisa nɔ ka a jirala k'a fɔ Mali nantigilakaw ni o ye finitigilakaw ye maa 20 bɔɲɔgɔnko o de ni kasarala ni senfɛ wa maa 60 bɔɲɔgɔnko olu kɔni tora yen nɔ wa olu maaw yɛrɛ cɛla maa dɔw kɔni sɔrɔla minnu sɛbɛkɔrɔ joginna walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ gɛlɛya min ye Sokolokaw sɔrɔ walima Sokolo Mali ka kɛlɛdaga min bɛ yen nɔ gɛlɛya min y'a sɔrɔ Ali Kulubali ye ɲinini kɛ a ko la a ye seereya min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali kunkanko kibariyaw la n'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Mali yɛrɛ ye kunnafoniya minnu bɛ yen ni a kunnafoniw yuru tɛ kunnafoni dumanw ye a jirala k'a fɔ ko fɛn ye janvier kalo tile 26 san 2020 kɔnɔ fɛn ye Mali wolomasiri tabaw ko fɛn ye jankɔrɔ dɔ kɔni ye o sɔrɔ ka sababuya kɛ ko fɛn ye Bamacikulu walima diinɛ kanagɛlɛ tigilama maa dɔw ko olu kɔni ye wulikajɔ kɛ fɛn ye janvier kalo tile 26 fɛn ye sɔgɔmadafɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 waati fɛn ye ka taa bon fɛn ye Mali wolomasiri tabaw kan minnu ka daga sigilen don
dugula dugu min ni u b'a wele ko Sokolo ni Sokolo yɛrɛ bi fɛn min ye Mali ani Burukina kɔni dancɛ bɔ ani Burukina ani Mali dancɛ ko u bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 85 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye u bɛ yɔrɔ min fana wele ko Forêt de Wagadugu n'u ye tuba min bɛ yen ni u bɛ wele ten ko o ni fɛn min ye ni dugu in kofɔlen fana kɔni ma jan kosɛbɛ wa a jirala fana k'a fɔ ani Segu yɛrɛ dugukolo ko u bɛ t'u jɔ kilomɛtiri 172 bɔɲɔgɔnko kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye ni Bamacikulu ninnu kɔni ye o ni moto caman ko n'o caman ani fo ka taa se mobili pick-up min wele ko pick-up ka o n'o caman kɔnɔna bɛɛ fɛn min ye kana bi fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw o ka nin daga in kɔnɔna o jirala k'a fɔ ko o kɔni ye Mali wolomasiri tabaw ka fɛn min ye muguci kɔni daminɛ o kɔni ka nin daga in na ka taa fɛn min ye a fan 4 bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw olu ka daga ɲɛma n'u b'a wele ko chef de poste ko o kɔni ye laɲini kɛ Mali finitigilakaw fɛ wolomasiri tabaw fɛ ko maa si kɔni kana boli bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ yaasa fɛn min ye u na se ka Bamacikulu ninnu ka se ka o gɛn cogoya min na ko o de senfɛ o kɔni ye ko kɔni bɔ o siraw fɛ Mali wolomasiri tabaw ko o kɔni ye mugu caman kɔni ci fɛn min ye Bamacikulu ninnu kɔni na ko o de senfɛ sa a nana ye k'a fɔ ko fɛn min ye Bamacikulu ninnu ko o bɛ nin yɔrɔ in kɔni dɔ kosɛbɛ a dogodogolen yɔrɔ a n'a a dogo yɔrɔ ko o b'a bɛɛ lajɛlen de dɔ ka tɛmɛ fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw yuru kan ko o de senfɛ fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw o kɔni ye muguci kɔni ladɔ maa ninnu kɔni nɔfɛ fo ka taa se heure 2 bɔɲɔgɔnko kɔni ma o ni Bamacikulu kɔni bi ɲɔgɔn na o de senfɛ fɛn min ye u ka chef de poste ye ɲɛma ko o kɔni nana to a la ko o de kɛlen fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw o ka kɛlɛ kɔni libisabalaw bolo kɛlɛ kɔni ɲamina o bolo o waatiw de la ko o de senfɛ fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw kɔni ye o kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko u na u segi kɔ ni u b'o wele ko ni nazaraw ko repli tactique ni o kɔni tun bɛ ka ɲɛɲini kɛ ka se ka sigi yaasa u na se ka fɛrɛ ma n'u ma cogoya min na ko o de senfɛ fana fɛn min ye Mali wolomasiri taba dɔw kɔni fa la o de senfɛ dɔw kɔni ni tola a la wa jirala fana k'a fɔ n'i y'a jateminɛ dɔw fana bɛ yen ko olu kɔni minɛna fɛn min ye Bamacikulu ninnu kɔni fɛ wa jirala k'a fɔ ko maa minnu kɔni bɛ yen yɔrɔ min na ni olu kɔni ka fatuli ko o kɔni dɔ la ni o sɛgɛsɛgɛla a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Mali wolomasiri taba maa 25 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni de ni tola a la fɛn min ye maa 5 bɔɲɔgɔnko ko olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jogila wa maa 7 bɔɲɔgɔnko olu kɔni tununa fɛn min ye maa ti olu kɔni taa yɔrɔ dɔ an bɛ yɔrɔ min na komi bi ko fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw ni olu kɔni bɔlen u ka daga kɔni kɔnɔ fɛn min ye Bamacikulu ko o kɔni ye tasuma kɔni don fɛn min ye u ka dagaw la ani o ye minɛ dɔw ta ka taa ni o ye o ma se ka taa ni minnu ye o ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni jeni wa a jirala fana k'a fɔ ko Mali wolomasiri tabaw ko olu fana ka wulikajɔ senfɛ o kɔni ye Bamacikulu maa 17 bɔɲɔgɔnko ka se ka olu fana kɔni fa wa a jirala k'a fɔ ko Mali wolomasiri tabaw ko o kɔni ye wulikajɔ kɛ minnu bɛ yen ni u fatula ka maramafɛn kɔni to u bolo ko wa fɛn min ye o ma boli kɔni ɲini o wulila de yaasa ka se ka jamana kɔni lakana cogoya min na ko o de hokumu kɔnɔ fɛn min ye maliden bɛɛ lajɛlen ko o n'a o ka sangabo foli wa o n'a fɛn min ye sanga foli kɔni ta ka ɲɛsin u somaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma o de kɔfɛ a jirala k'a fɔ karisa fɛn min ye jamana ɲɛma ani fɛn min ye Mali wolomasiri tabaw olu kɔni ye sigikafɔ kɛ ni u b'a wele ko conseil de défense ni jamana ɲɛma yɛrɛ kun b'a a ɲɛmaya la fɛn min ye Faransi jamana fo ka taa fara jamana 5 min fara bɛ ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko n'a cɛncɛn fo ka kɔni lakana yaasa ka se ka Bamacikulu kɔni kɛlɛ cogoya min na ni fɛn min ye o jamanaw la Mali Burukina fo ka taa se Niger kɔni ma a jirala k'a fɔ ko wolomasiri fɛn min ye ni Bamacikulu maaw kɔni ye o kɔni ye nin ko in de waliya ka nin baara in kɛ k'a jira fɛn min ye ni wolomasiri tabaw fɛn min ye G5 jamana wolomasiri tabaw fo ka taa se fɛn min ye Faransi yɛrɛ ma kɛ k'a fɔ ko olu kɔni na se ka o ka kɛlɛ bɔ sira wɛrɛ fɛ min ni nin si tɛ kelen ye. A bɛ tile damadɔ bɔ sisan marakaw ka fara ɲɔgɔn kan kulu min bɛ Yɛlɛmani mara la ni a bɛ f'a ma Yɛlɛmani dagakan na ni o ye association ba ye u kɛlen don ka wulikajɔ boloda u ye baara minnu yɛrɛ kɛ Yɛlɛmani yɛrɛ mara la ɲɛ bɛ se ka taa da u kan cogo min na kunnafonidilaw yɛrɛ fɛ tele ɲɛta kɛlen don ka wulikajɔ kɛ ka ye nin kɛnɛ kofɔlen kan minnu salo kɔni taara bɛn dugu ma ni a bɛ f'o ma ko Gori ni ye Gori yɛrɛ ta k'a lajɛ commune don min bɛ Yɛlɛmani yɛrɛ cercle kɔnɔna na baara minnu kɛlen don association Yɛlɛmani dagakan fɛ ɲɛ kɔni taara da nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan nakɔ minnu dilannen don an balakaw ye ka taa se misiri min yɛrɛ jɔra madarasa minnu jɔra ninnu baara kolo girin fɛn fɛn kɛlen don Gorikaw fɛ yen nɔ minnu salo kɛra ka taa i ɲɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la Abdu Watara ani a ka jatala Muniri Jire u ye min sɔrɔ Gori an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ.
Ilimani marabolo yɛrɛ kɔnɔna n'i y'a ta k'a lajɛ sigida 12 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko bɛ n'an b'a wele ko 12 communes n'i ye o ta k'a lajɛ an ye sɛgɛsɛgɛliw bila sen kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka an ɲɛ da dagakane yɛrɛ bolonɔ kɔni kan an sera ka sigida 11 de kɔni sɛgɛsɛgɛ kunungo min ye u ka sigida ye min bɛ wele ko Gori an ye wulikajɔ bila sen kan ka taa o yɔrɔ kofɔlen na an taara an ɲɛ da dagakane maaw bolonɔ kɔni kan u ye baara minnu bila sen kan u bɛ tali kɛ jardin kɔni korili fo ka taa se ka kaburudenw kɔni kori ale ni an balakaw bɛ diinɛ kalan kɛ so min kɔnɔ u y'o dɔ fana jɔ olu ye fo ka taa se denmisɛnninw bɛ sigi ban minnu ka kalan kɛ o dɔ dira madrasaso dɔw ma ale ni ka kuran kɔni don misiriba dɔ kɔnɔna na fo ka taa se ventilo ale ni debon kɔni ma fana dilan machine dɔ dira an balakaw walasa u ka se ka baara kɛ ka bɔ nɔgɔ la ale ni moto taxi kelen baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra sababu ye laɲini min bɛ association Dagakane na n'o ye Yɛlɛmani marabolo bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya o waleya ninnu ka se ka sabati. Dagakane baara minnu kɛ yan bon an bɛ se ka a dɔ fɔ parce que dɔw daminɛna u ma ban yɛrɛ an bɔra ka taa forage fila lajɛ sisan bon forage a minɛnw bɛ senna a baara bɛ senna a ma ban bon ka bɔ yen bon ka taa madrasaso la bon o min kɛra ye o fana bɛ a dama na ka retour kɛ ka na misiri la bon baara minnu kɛra ye ventilo ni panneau ni o ɲɔgɔnna caman batiribaw batiri joli saba bon o fana bɛ yen bon kana musow fana ka kalanyɔrɔ la madrasaso min sigira musow kama bon an taara o bɛɛ lajɛ bon kana musow ka safunɛ dilayɔrɔ la bon ni safunɛ dilayɔrɔ min filɛ nin ye an ye fɔlɔ min dilan ale dilanna 70,000 ani damadama mais ala y'a kɛ o dilancogo man ɲɛ bon directement an y'o bɔ yen de carrément ka taa nin dilan Yɛlɛmani Bagi Tarawele senbɛ aw baara la o dilanna 62 ani 2 ani 500 o ye n'o de ye nin ye o de dilanna sisan ka ɲa bon nin bɛɛ Dagakane ka baara de Musa la yan nɔ. kaburu joni an bɛ mun na sisan kaburu sɔni Dagakane ka denmisɛnw de y'a kɛ ka kɛ a kɛ kun ye mun ye vraiment dabaw tun bɛ taama an ka sugu kan bon vraiment an t'a fɛ ka taama kan an y'a ɲini k'a fɔ an bɛ sinjan de k'a la ka yiri k'a la mais an y'a dɔn ko vraiment yiri t'an ka yɔrɔ la bon yiri kɛli vraiment a ma nɔgɔ denmisɛnninw kɔni ye courage ta vraiment y'an dɛmɛ ka kɔkɔ kɛ kaburu in na bon kaburu in kɛli 8 hectares don hectare 8 y'o de k'a la. Bon a bɛ Gori bi alhamdulillah an b'a fɔ a ma bisimila an n'ale diyara n y'a bonyana ma bon katakatani min i ka ɲininkali an ka mɔgɔw de y'a san Tunkarankaw Gori commune Dagakane 100% bɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ olu de jɛra k'a san a président ye Kɛna Sila yan yɔrɔ la ne fana ye yan président ye bon u y'a san k'a ci ka na an bɛ baara k'a la a baara nafa ka bon an bɛ baara k'a la lɔgɔɲiniw binkaliw ani musow bɛ safunɛ min dilan ni mɔgɔ min ye commande kɛ ka taa dugu wɛrɛw la an bɛ taga a bila ye donc o nafa a nafa tɛ se ka fɔ ka ban. safunɛ dilan machine an ka musow de y'a d'a ma u bɛ Faransi Dagakane muso Barasa Gore Dukure sani safunɛ dilan machine kan kun kana an kun bɛ ni samiya sera an kun bɛ sɛnɛ kɛ tiga sɛnɛ mais safunɛ dilan machine nana a dan ma sisan an bɛ safunɛ dilan la a dila ma ni sisan cɛ an ye tɔnɔ sama an ye hɛrɛ caman sɔrɔ a kɔnɔ n'an ye safunɛ dilan an b'a feere n'an y'a feere a wari bɛ don kɛsi kɔnɔ an bɛ tila k'a bɔ ka minɛnw san ka minɛnw bɔ k'u san k'u feere benaru b'o la siw b'o la mana tasaw b'o la Dagakane nala an bolo yan a kɛra an bolo tare de. Association Dagakane yɛrɛ ɲɛmaaba ale yɛrɛ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye Yɛlɛmani fantan 4 bɛɛ lajɛlen na u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa gɛlɛya min bɛ Yɛlɛmanikaw kan u bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi o gɛlɛya ma ɲɛtaa ka se ka sabati ka bila sen ka kuda ye. Alhamdulillah a ka baara in a diyara n ye parce que ne y'a sɔrɔ aw yalara ka commune par commune n'a y'a sɔrɔ u tun ma baara kɛ a tɛ se ka kɛ Dagakane u cɛsirilen don u bɛ ka gouvernement dɛmɛ parce que gouvernement kan ka baara kɛ an m'a fɔ an bɛ se ka kɛ dɛ mais an bɛ caman kɔni kɛ parce que n'i y'a mɛn an taara jamana kɔfɛ an taara fɛn de ɲini ka na jamana jɔ mais an tɛ jamana tila ye donc aw yɛrɛ ye prévu ye donc an ye dɔgɔtɔrɔso jɔ ka écoleso jɔ ka pont kɛ donc ka fɛn caman kɛ fɛn fɛn ye mun bɛ se ka lafiya di jamana ma aw b'an ka programme la k'a kɛ
ka yɛlɛmani bɛ fara ɲɔgɔn kan o kɔrɔ ye mun ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ an ka ko dɔ kɛ ko ye an b'an cɛsiri ka hali bi ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka ekɔlisow kɛ donc ka baraziw kɛ ka jardinw ka yiri fɛnw mun jardin ni fɛngɛw o bɛɛ b'an ka programme la donc lafiya bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na o bɛɛ b'an ka programme la dugu mun courant tɛ yen an bɛ se ka panneau solaire fɛngɛ ka courant don dugu la o bɛɛ b'an ka programme la a une semaine bi a bɛ yala cercle kɔnɔ donc a taara fɛn fɛn a ye Daraka ni ka baaraw de ye hadamaden n'i b'a fɛ mɔgɔ k'i tɔgɔ ɲɛnama fɔ i bɛ baara de kɛ. Yɛlɛmani cercle yɛrɛ kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ marabolo 12 min b'a kɔnɔna na n'an b'a wele ko 12 communes teliɲɛta jɛkulu ni association Dagakane maaw kɔni sera ka an ɲɛda sigida 11 kan sigida 11 na an bɛna wuli ka jɔ bila sen kan ka taa an ɲɛda o fana baaraw kɛlenw kan yɛlɛmani marabolo 12 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na association Dagakane ye baara fɛn fɛn kɛ diɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ a kalama nka min ye dabalibanko kɔni ye n'i taara marabolo fɛn fɛn la i bɛ taa ye k'a fɔ sanga ni waati dɔ bɛ ka fara association Dagakane maaw ka jija ni cɛsiri kan barisa hamina min b'u la o tɛ dɔwɛrɛ u fa n'u baw an'u dɔgɔninw olu minnu bɛ faso la yan u ka se ka bɔ nɔgɔ la ka se ka baara kɛ ka s'u yɛrɛ kɔrɔ ka bɔ tirikitɔrɔkɔ la baara ka fisa kuma ye donc Dagakane kɔrɔ ye ka baara de kɛ an tɛ kuma caman fɛ. N'i ko arajo jamana anw ka jamana kɔnɔna na cɛsiriba ani wulikajɔba bɛ maa minnu yɔrɔ an bɛ se ka a fɔ ten tɔ cogo la olu ka bolofara min bɛ Moptikaw fɛ yen nɔ olu ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ walima ka su labɛn su min ni u bɛ jɔnjɔn ta k'a di maaw ma minnu ye cɛsiri yɛrɛ bila sen kan min b'a to basigi ani kolosuma yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo min na anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan o baara kɔni kimɛnna Moptikaw fɛ yen nɔ n'i ye nin baara yɛrɛ ta k'a lajɛ a kɔni bɛ waleya ɲuman dɔn walima jɔnjɔn ta k'a di maaw ma minnu kɔni ye cɛsiri kɛ ka ɲɛsin jamana in ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Moptikaw fɛ yen nɔ n bɛ se ka fɔ nin dɔgɔfurancɛ yɛrɛ kɔnɔna na Jawutaba Laji Mamadu Tarawele an ka jɛ ka a siraw lajɛ. I n'a fɔ a bɛ fɔ an ka todunkan na cogo min na ŋana tanubaliya o bɛ ŋana timinangoya arajo jamana ale kɔni ye wulikajɔ bila sen ka Moptikaw fɛ yen nɔ ka se ka wale ɲuman dɔn ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ni u ye cɛsiri kɛ bɛn ani kolosuma yɛrɛ bɛ se ka sabati Mopti ni a mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na cogo min na i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama an ka jamana bɛ gɛlɛya la kabiri san 2012 waati o gɛlɛya nɔ kan maa minnu kɔni ye cɛsiri kɛ min b'a to kolosuma yɛrɛ bɛ se ka sabati Mopti kɔnɔna na cogo min na olu tɔgɔlasiw o de ɲɛnamayara Moptikaw fɛ yen nɔ min ni a kɔni kɛra jama caman yɛrɛ sigilen ɲɛna. An y'a fɔ président yɛrɛ y'a fɔ chambre des mines a ko c'est vrai bi olu dɔnna k'a fɔ olu ye baara kɛ Mopti région kɔnɔ 2019 mais u ka baara nin kɛra basi kɔnɔna na bɛn kɔnɔna na ale tun b'a fɛ a ka prix sɔrɔ k'a fɔ ko a ye Mali sanu baarakɛlaw dɛmɛ ka sanu bɔ ka ɲa ka nafolo sɔrɔ k'u yiriwa ou bien ka kɛ développement sira fɛ mais c'est vrai a récompensera mais a récompensera parce que gɛlɛya de bɛ Mali kɔnɔ gɛlɛya de bɛ Mopti région na o ti dɔwɛrɛ bɛnbaliya bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ maa jugu nana don an senkɔrɔ fana k'an ka jamana tiɲɛ mɔgɔw bɔr'u sigiyɔrɔw la mɔgɔw ka bolofɛnw tiɲɛna mɔgɔw ka duguw tiɲɛna mɔgɔw ka minɛnw tiɲɛna kɔngɔ bɛ ka don région kɔnɔna na donc joli bɔnna mɔgɔw sara mɔgɔw banana a kɛra civil a kɛra militaire a kɛra hali force étrangère minnu nana an dɛmɛ donc vraiment a ma kɛ hɛrɛ sira fɛ a ma kɛ yiriwa sira fɛ mais a kɛra parce que pour que basigi bɛ na donc mais c'est un prix important parce que a yɛrɛ k'a fɔ de u ye ŋaniya yira de kɛ u cɛsiri de kɛ u ka nafolo bɔ a ye mini programme lajɛ u y'u ka nafolo de bɔ k'u ka wari bɔ ka wuli ka se mɔgɔw ma u sigida la pour que ka kuma ɲɔgɔnya kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛ sigikafɔ kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ pour que gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ fitinɛ min bɛ jamana in kɔnɔ a bɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ cogo min na donc o de la PONA ye prix in sɔrɔ Tata fana ni Kadija fana ye prix sɔrɔ parce que muso fila de don minnu cɛsirilen don pour que musow bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na pour que musow bɛ se ka sɔrɔ k'u yɛrɛ ye cogo min na k'a sɔrɔ ma dépend u cɛw la k'a sɔrɔ ma dépend u balimakɛw la yaasa yiriwa bɛ se ka na jamana kɔnɔ parce que an y'a yira ko musow ka ca ni cɛ ni musow ka ca ni cɛ fo musow ka jɔyɔrɔ de sɔrɔ fo musow ka kuma yɔrɔ de sɔrɔ fo musow ka baara k'u yɛrɛ ka dɔ fara jamana sɔrɔ kan ka dɔ fara u yɛrɛ ka sɔrɔ kan o de bɛ jamana bɔ nɔgɔ la donc soirée in kɛra o de kama arajo jamana ye ŋaniya in ta depuis ko nin y'a siɲɛ 22nan de ye pour que cɛ ni muso min san kɔnɔ u ye baara kɛ u ye ca kɛ u ye bɔr'u sigiyɔrɔ la ka hakilinaw ta ka taa se mɔgɔ wɛrɛw ma
pour que Mopti région bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min a tɔgɔ bɛ se ka dɔn cogo min na donc o muso ni o cɛ san o san mɔgɔ 3 de bɛ lasuganti olu cɛ la pour que ka prix nin d'u ma donc an bɛ radio jamana fo an b'a ɲini radio tɔw fɛ ani mɔgɔ wɛrɛ gansan minnu bɛ u ka nin initiative multiplier minnu fana ye prix sɔrɔ ɲinan an b'a fɛ fɔ cɛw tɔw fana ye k'u ɲɛma da o ma pour que u ye cɛsiri mun kɛ u fana ka se k'o ɲɔgɔn kɛ yaasa competition in bɛ se ka continuer cogo min na san o san nin y'a 22nan ye an b'a fɛ an ka se 100 a ka se 1000 na. maa minnu b'a la k'a fɔ olu kɔni ye cɛsiri kɛ min b'a to kolosuma yɛrɛ bɛ se ka sabati Mopti ni a mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na jɔnjɔn taara k'a di olu ma cɛ fara musow kan minnu ka wulikajɔ yɛrɛ fanga bonyana wa olu yɛrɛ ma kofɔlen dɔw kɔni sɔrɔla kɛnɛ kan minnu y'u ka nisɔndiya yira. Mopti région mɔgɔw sɔnna k'a fɔ ne ye baara kɛ n ye n jɔyɔrɔ fi Mopti région kura je crois k'a ka kan ne k'o kɛ mun na parce que ne yɛrɛ ye région in woloden de ye donc i ka jugu ni fɛn y'a sɔrɔ n'i bɛ se hakili o kɛ fo fɛ bi moyen mun bɛ kan ka kɛ pour que vraiment dɔgɔya ka se ka na donc hakilina min bɛ ne la sa sentiment min bɛ ne la o tɛ sentiment wɛrɛ ye toujours ka wuli k'an jɔ ka fɛɛrɛ bɛɛ siri pour que vraiment Mopti tun bɛ cogo min fɔlɔ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ Mopti yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ Mali bɛɛ don parce que ni Mopti y'a yɛrɛ sɔrɔ ni Mali tɔ m'a yɛrɛ sɔrɔ c'est comme fou parce que Mopti fait partie de l'ensemble du Mali donc ni baara in min kɛra su in na a baara in a y'an nimisi wasa kosɛbɛ parce que a bɛ courage don an na an ka fɛn kɛ tuguni peut-être min ka fisa ni nin ye n'o ye kelenya bɛ se ka na cogo min bɛn bɛ se ka na cogo min maliyɛnw bɛ se ka don da fɛ cogo min i y'a mɛn bamananko t'a la filako t'a la dɔgɔnɔnko t'a la marakako t'a la bɛɛ ka don da fɛ an bɛɛ fa kelen an bɛɛ ba kelen an k'a miiri k'a fɔ jamana in a tɛ se ka jɔ n'an yɛrɛ tɛ dɛ n y'a fɔ n ka discours la n ko bɛnbaliya in n'an b'a kɔnɔ bi an ka laɲini tɛ dɛ o y'a imposer an kunna de c'est à dire ka i wajibi k'i don bɛnbaliya in kɔnɔ n'o tɛ maliyɛn ka baara tɛ nin ye o donc maliyɛnw kan ka o de faamu k'a daminɛ Moptikaw la fɔlɔ parce que gɛlɛyaba de bɛ Mopti yɛrɛ la n'i y'a fɔ ko centre parce que gɛlɛyaba de bɛ yan donc an kan k'o faamu k'a fɔ k'an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a dɔn k'a fɔ vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi in na an ka n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ an bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ n'a fɔra an kan don o don an bɛ kasi mɔgɔ de kana an dɛmɛ alors que an fɛn bɛɛ bɛ se ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ yan ala barika la a fɛn bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ yan donc an kan n'an ɲɔgɔn faamu k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kunnafoni de bɛ bi fɔ mais n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ne b'a dɔn k'a fɔ ko caman bɛ se ka kɛ jamana in kɔnɔ Mopti mara la voilà. Ne b'a fɔ dɔrɔn i ka dɔn i faso kɔnɔ i tɛ faama i tɛ waritigi a ma nɔgɔn kɔ mais n dɔnna n faso la ni n ka baara ye ne fana b'a fɔ hali sinikɛnɛ fɛn fɛn nana n faso kun kan ne bɛ n seko ni dɔnkɛ ka k'a dɛmɛ n bɛ so de la quoi an ka san kura min filɛ nin ye ala k'a hɛrɛ d'an ma ala k'an kisi a tɔɔrɔ ma. arajo jamana ɲɛmɔgɔba Moptikaw fɛ yen nɔ ale kɔni ye nisɔndiyaba de sɔrɔ nin sigi in yɛrɛ la wa mun y'a to olu yɛrɛ ye nin boloda Moptikaw yɛrɛ fɛ yen nɔ a y'i da don kun na ka fɛsɛfɛsɛli kɛ. parce que ko hakilina min y'an bila n na parce que ko mana kɛ cogo o cogo ko nin tɛ kun bɔ n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ kunba kelen ye o de la bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don jamana na an y'o de fɔ maa mana sɔrɔ baara o baara la fɛn o fɛn ni a bɛ na ni lafiya ye jamana kɔnɔ i ka kan k'i senfa la n'i y'an ka Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ bi gɛlɛyaba de b'an kan nka kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti ta tɛgɛfa b'o kan parce que kabini san la 2012 fo kana se an bɛ don min na ko bi i b'a dɔn mɔgɔw sɛgɛlen don maa si m'a fɔ hayi don o don kow de bɛ juguya ka taa fɛ
mais alhamdulillah mais an y'a ye k'a fɔ maaw bɛ maa la minnu y'u cɛsiri kosɛbɛ min bɛ se ka to sigikafɔ bɛ se ka kɛ dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ o hakilina de y'an bila la bɛn ani kelenya min bɛ se k'a to an bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ni ka ko to ɲɔgɔn ta la o de y'an bila la k'a fɔ an fana na se k'an jɔyɔrɔ fa yaasa jamana in ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na mais n'i y'a fɔ fana k'a fɔ ko nisɔndiya bɛ minɛ nisɔndiya n'i ko nisɔndiyabatɔ ma k'a ka tasuma fa n'a nuji ma fa daji b'a fa sabu aw yɛrɛ ye k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Mopti maaba caman tun bɛ yan donc su yɛrɛ kɔrɔbara aw yɛrɛ y'a ye an tora baara la mais maa si fari ma faga cɛw ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen tora yan nɔ donc k'aw jira la k'a fɔ nin hakilina ye an kɔni waati bɛɛ lajɛlen an seko n'an damayira mana kɛ fɛn o fɛn min bɛ se k'a to bɛn ni kelenya bɛ se ka na jamana in kɔnɔ an b'a kɛ. nin kɛnɛba in kɔni nana kuncɛ ni bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya ɲuman ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma min b'a to kolosuma ani basigi o bɛ se ka sabati Mopti ni a mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen hakaja ka se Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen ma. lakɔliso 900 bɔɲɔgɔnko jatew de bɔra o kan k'a fɔ olu de datugulen don anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don min ko bi jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan ka taa se a kɔgɔduyanfan ma gɛlɛyaba bɛ yen nɔ an bɛ don min ko bi ka sababu kɛ jatigɛwale yɛrɛ maaw ka waleya ye an bɛ maa minnu wele ko terrorisiw bari olu y'a jira k'a fɔ lakɔli min ni an bɛ ka o kɛ an ka jamana kɔnɔ kabiri an ka yɛrɛmahɔrɔnya yɛrɛ ma sɔrɔ nanzaraw ka lakɔli nalen n'a bɛ fɔ o ma ko école classique ka fɔ o ka dabila an ka jamana kɔnɔna na o sababu nɔ ka Segu mara la ka taa Mopti mara la ka taa fɔ an ka jamana kɔgɔduyanfan fɛ lakɔlisow kɔni datugulen don an bɛ don min ko bi dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a hakɛ bɛ taa se fo lakɔliso 900 bɔɲɔgɔnko la ɲinini minnu kɛra an fɛ o kisaw la an ka jɛ ko seerew lajɛ. basigibaliya min filɛ nin ye anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan ni ka se jamana yɛrɛ kɔgɔduyanfan fɛ ni a daminɛna san 2012 waati o kɔni kɛra sababu ye lakɔliso caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ datugulen don anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan hakaja ka taa se jamana yɛrɛ kɔgɔduyanfan fɛ ka sababu kɛ lakanaba minnu bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kan ka lakɔlidenw yɛrɛ latanga min b'a to u yɛrɛ bɛ se k'u ka kalan kɛ cogo min na olu lakanabaw kɔni caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ tɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na an bɛ don min ko bi o sababu nɔ kan jatigɛwale yɛrɛ kɛbaa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni an yɛrɛ b'u wele ko terrorisiw olu kɔni kelen don ka fan bɛɛ lajɛlen kɛ i sen nɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo kan wa n'u nana se tugukofɔli min na u b'a jira k'a fɔ kalan kɔni kana se ka kɛ cogo si la n'o ye nanzara kalan ye an b'a fɔ min yɛrɛ ma ko école classique olu ka laɲini kɔni ye fɛn min ye o de ye kuranɛ yɛrɛ bɛ se ka kalan cogo min na walima an bɛ se ka kɛ madarasa ye o kalanw ka se ka sabati denmisɛnw yɔrɔ nka a kana kɛ cogoya si la lakɔli kalan o kɔni kana kɛ an ka denmisɛnw kun maa minnu bɛ yen nɔ ni dɔw b'a fɔ ma ko terroriste ni dɔw yɛrɛ k'u ma ko jihadisiw olu kɔni ka kumakan ye nin ye ka munumunu salo kɔni kɛ an bɛ don min ko bi jateminɛ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ lakɔliso 900 bɔɲɔgɔnko o de datugulen don an ka jamana cɛmancɛ bolo ka taa jamana kɔgɔduyanfan fɛ dɔw y'a jira k'a fɔ jamana cɛmancɛ bolo o de ta sɛbɛkɔrɔ ka ca bari a jirala k'a fɔ lakɔliso 700 ni lakɔliso 50 bɔɲɔgɔnko o de datugulen don hali y'a sɔrɔ fanga ka cɛsigi min bɛ Mopti ye n'o ye général Abdoulaye Cissé dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na ale kɔni tun ye dantigɛli kɛ Mali alisilamu ka lajɛrɛba min kɔni kɛra yen nɔ ni o kɔni sigi dabɔra kanbɛn yɛrɛ bɛ se ka sabati Mopti ni a mara kɔnɔna na gouverneur ka ɲɛfɔcogo la ale y'a jira k'a fɔ lakɔliso 600 ani lakɔliso 70 bɔɲɔgɔnko o de datugulen don Mopti ni a lamini bɛɛ lajɛlen na n'i ye Mopti jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ lakɔliko kɔni a fanga jiginnenba don Mopti jamana yɛrɛ kan ka tɛmɛ Mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen kan o tun ye kabiri waati tɛmɛn'o ye nka nin waati laban ninnu na bolofa nana kɛ a kow kan ka sababu kɛ lakanabaliya min sabatilen don Masina yɛrɛ mara kɔnɔna na ka taa se Jɛnɛ ma Tɛnɛnku ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ lakɔliso caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni datugulen don ka sababu kɛ siran ani papa min bɛ ta ka lakɔlidenw ni lakɔlikaramɔgɔw yɛrɛ sɛgɛrɛ o wagati kelen Tɔnbukutukaw fana fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ Tɔnbukutu yɛrɛ lakɔlikaramɔgɔw olu kɔni tun kelen don ka muruci yɛrɛ boloda ka sababu kɛ tɔrɔmɔɲɔ min tun kan ka di olu ma salon yɛrɛ lakɔliko hukumu kɔnɔna na o tɔrɔmɔɲɔ ma di olu ma olu kelen don ka baarabila yɛrɛ boloda o cogo kelen na a jirala k'a fɔ ɲafunke yɛrɛ marabolo kɔnɔna na maa dɔw kɔni ye munumunu salo kɛ yen nɔ k'a jira k'a fɔ lakɔliso fɛn fɛn bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen ka lakɔliso ninnu datugu siga kɔni kɛra maa minnu na o de ye jatigɛwale yɛrɛ kɛbaa minnu kɔni bɛ munumunu salo la ɲafunke yɛrɛ mara kɔnɔna na o cogoya kelen na Kulukoro yɛrɛ mara la Madinɛ Sakɔ ka taa se Bɔrɔn ma Tubakɔrɔ ninnu lakɔliso kofɔlenw fana bɛɛ lajɛlen datugulen don ka sababu kɛ jatigɛwale yɛrɛ kɛbaa minnu bɛ yen nɔ ni u kɔni nana munumunu salo kɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ olu kɔni tɛ fɛn wɛrɛ fɛ kuranɛ kalan o de ka sabati nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu kɔni ka laɲini o dɔrɔn de lakɔli
lakolikala u kana se ka kɛ cogo si la min ni an b'a wele ko école classique. O cogo kelen na a jirala k'a fɔ Segu yɛrɛ marabolo kɔnɔna na Negebugu ka taa se Farakɔ ma ninnu bɛɛ lajɛlen gwɛlɛyaba bɛ ninnu kan. An bɛ don min ko bi lakolikalan yɛrɛ sababu la ka sababu kɛ jatigɛwale maaw kɔni sanga ani waati u kɔni bɛna kangari kɔni da min kɛra sababu ye lakolikaramɔgɔ yɛrɛ caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ sera ka togodaw bila ka na i sigi Segu yɛrɛ dugu kɔnɔnaw la. École minnu kɔni datugulen don Segu yɛrɛ marabolo kɔnɔna na a jirala k'a fɔ Farakɔ de kɔni ta ka ca ni a bɛɛ lajɛlen bari a yirala k'a fɔ lakɔliso 17 o de datugulen don Farakɔ. Ɲɔnɔ yɛrɛ mara la lakɔliso 11 bɔɲɔnko wa a yirala k'a fɔ Saro lakɔliso 2 olu bɛɛ lajɛlen datugulen don. O lakɔliso 32 min to datugulen don Farakɔ Ɲɔnɔ ka taa se Saro ma lakɔliso 2 o dɔrɔn de sera ka dayɛlɛ ɲina ni kalan kɔni bɛ ka se ka kɛ olu la. Lakɔlikaramɔgɔ dɔ kɔni ɲininkali ale ma sɔn ka i tɔgɔ fɔ cogo si la ka sababu kɛ siran kɔni ye. Ale y'a yira k'a fɔ n'i ye lakɔliko yɛrɛ gwɛlɛya ta k'a lajɛ an bɛ don min ko bi a sababu tɛ dɔwɛrɛ lakanabaliya min sabatilen don olu yɛrɛ kan u ka yɔrɔw la o de kelen don gwɛlɛyaba ye. O de sababu nɔ kan olu kɔni kɛn tɛ cogo si la ka lakɔliko yɛrɛ miirina ta k'a fɔ u na denmisɛnw yɛrɛ kala lakɔli la. Nin ko in kelen don gwɛlɛyaba ye nin kɔni kɛra Farakɔ lakɔlikaramɔgɔ dɔ ye min ni ale kɔni ye datigɛli kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ. N'i ye Farakɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ ale ni Segu yɛrɛ cɛ bɛ taa kilo 40 bɔɲɔnko la. Ɲininkali min ni an bɛ se ka o kɛ ka nin kuma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛ o de ye k'a fɔ don jumɛn denmisɛnw na segin ni ka taa u ka kalan kɛ jamana yɛrɛ kɔgɔduguyan fan ka taa se a cɛmancɛ bolo yɛrɛ fanfɛlaw bɛɛ lajɛlen ma. An dun bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔcogo la jamana sini ɲɛsigi o ye a denmisɛnw ye. Denmisɛn minnu ma kalan sini bɛ o jamana ye wa. Farafinna kibaruyaw la ani diɲɛ fan tɔw an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Farafinna jamana min bɛ yen nɔ ni an b'a fɔ a ma ko Gambi hali n'i y'a sɔrɔ tariki ni dɔfɔw sera ka a jirala k'a fɔ nin ye maninka duguba ye. N'i ye Gambi yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a tɛnkunnen don Senegal jamana yɛrɛ la. Hali n'i y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la Senegal yɛrɛ fan dɔ don. Nin jamana kofɔlen in kan a jirala k'a fɔ kununko mankanba kɔni wulila nin jamana kofɔlen in kan k'a sababu kɛ parti politique tɔn dɔ bɛ yen nɔ walima murunti bolodalen don jɛkulu dɔ fɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Trieur Jona 3 ans il est temps. O de kɔrɔ ye k'a fɔ san 3 dafara waati dɔ sera. Nin kelen don jɛkuluba ye min kelen don ka wuli ka jɔ boloda Gambi jamana yɛrɛ kan ka jira k'a fɔ u ka masakɛ ni o ye Adama Barrow ye k'a fɔ ale ka wuli ka bɔ fanga la. O mankan min kelen filɛ nin ye Gambi jamana yɛrɛ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faaba la a jirala k'a fɔ maa 3 bɔɲɔnko minnu kɔni ni kasara la nin wulikajɔ in senfɛ. Hali n'i y'a sɔrɔ jamana faamaw ni o ye Gambi yɛrɛ faamaw ye olu kɔni nana o kuma galontigiya. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin mankan min daminɛnen filɛ nin ye Gambi yɛrɛ faaba la ni o ye Banjul. Maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ f'u ma ko Trieur Jona 3 ans il est temps. San 3 kɔfɛ waati dɔ sera n'i ye kuma in yɛrɛ bamayɛlɛma nanzarakan yɛrɛ la olu de sɔrɔla ka na tagama boloda Gambi yɛrɛ faaba la ni o ye Banjul. Tuma min na u bɛ nin tagama in na u sɔrɔla k'u kunda Banjul yɛrɛ cɛmancɛ bolo dɔw kan. Lakanabaa minnu bɛ yen nɔ san ni olu ye polisiw ye olu sɔrɔla ka mugujugu sisima min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko gaz lacrymogène ka sɔrɔ ka n'o kɛru tagamalikɛla ninnu kan. Tagamalikɛla ninnu ka jaabi kɔni kɛra min ye o de ye ka gɔngɔrɔ yɛrɛ ta u ni lakanabaa ninnu sɔrɔla ka ta kari ɲɔgɔn na. O kɔni de senfɛ a jirala k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jɔgina maa 3 yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ fatura Keba Mane ni ale yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko hôpital général de Serekunda ale dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ ye ale ye nin dantigɛli kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ. Hali n'i y'a sɔrɔ Gambi jamana faamaw ni olu ka kuma lasela Ibrahima Sankare ale kɔni y'a jira k'a fɔ n'i ye nin wulikajɔ jateminɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa foyi kɔni ni ma to a la. Min kelen don gwɛlɛyaba ye Gambi jamana kan an bɛ don min ko bi o de ye k'a fɔ Gambi yɛrɛ faamaw kɔni nana dansigi nin tɔn jɛkulu kofɔlen yɛrɛ kan ani nin tɔn yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ni o ye Abu Nje k'ale yɛrɛ minɛ k'a du dibi la. O kɔni kelen don gwɛlɛyaba ye an bɛ don min ko bi Gambi yɛrɛ jamana kan. A kibaruyaw mana kɛ fɛn min ye don n'a nataw la an bɛ n'o fɛsɛfɛsɛ ni ka da tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen tulo kan inshallah. Irak jamana kunnafoniw na karidon ni o bɛnna janvier kalo tile 26 ma san 2020 lamɛrikɛnw ka lasigiso min ni o bɛ Bagdad a jirala k'a fɔ ko marifa min ni o bɛ wele ko rokɛti o cikan 3 kɛra ka ɲɛsin ni lasigiso kofɔlen ma. O wagati kelen o y'a sɔrɔ jamana kɔnɔden dɔw kɔni ye wulikajɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko u ka fanga tacogo man d'u ye ni olu n'u ka lakana tigilamɔgɔw kɔni karila ɲɔgɔn na fo ka t'o kɛ sababu ye lakana tigilamɔgɔw kɔni ye marifa ci maa kelen na o fatura.
damadɔ tɛmɛlen o kɔfɛ fɛn min kɔni ye lamɛrikɛnw ye olu kɔni ye weleli kɛ idakikaw fɛ yen nɔ k'a jira k'a fɔ ko minnu kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ u ka lasigisow kɔni na k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ko o waleya min ni o fɔlen bɛ yen k'u ko o sabati a jirala k'a fɔ ko ni marifaci kan in kɔni tun tɛ a dɔrɔn ye ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko dɔgɔkun laban minnu tɛmɛna ko i bɛna ye k'a fɔ ko waleya caman taara ka ɲɛsin lamɛrikɛnw kɔni ka lasigiso ma yɔrɔ min ni o kɔni sigilen bɛ bagdadikaw fɛ yen wa jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen kɔni ko lakana sabatilen don yen kosɛbɛ ko sabu ko lamɛrikɛnw ka kɛlɛcɛ caman de bɛ a yɔrɔ la lamɛrikɛnw ka lasigiso kumada min bɛ yen nɔ o y'a jira k'a fɔ kunnafonina ko kabi ko septembre kalo waati k'i bɛna ye k'a fɔ ko fɛn kɔni ye waleya min ni a bɛ fɔ o ma ko ataki ka ɲɛsigi olu ka lasigisow ma ko o bɛ taa se fo siɲɛ 14 bɔɲɔgɔnko la minnu ni o bɔra irankaw yɔrɔ la ale ni yɛrɛ lakanakulu minnu ni olu fɛnɛ jukɔrɔma donnen don ni irankaw fɛ ka ɲɛsin lamɛrikɛnw ka baarakɛla minnu bɛ yen iraki minisiri ɲɛma ni a yɛrɛ tɔgɔ ye abdel madi ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni waleya minnu talen filɛ kunun bɛna se ka kɛ ko ye ko min ni a yɛrɛ bɛ se ka hali kɛlɛ jugumanba ta ka ɲɛsin iraki ma. Faransi ministre min ka baara ɲɛsin bɛ wolomasiri tabaw ka ko ɲɛnabɔli kɔniba ni u b'a wele ko la ministre française des armées ni o ye Florent Parly ye a jirala k'a fɔ bi ntɛnɛn ko a ye wuli k'i kun da fɛn ye lamɛrikɛn jamana kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnya lamɛrikɛnw ka dugu min bɛ yen ni o ye Washington ye wa a jirala k'a fɔ a ta kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka taa lamɛrikɛnw ka ɲɛmaw kɔni nɛgɛ yaasa lamɛrikɛnw ka jamana ɲɛma Donald Trump a kun ye kuma min fɔ k'a fɔ ko a n'a ka wolomasiri taba minnu bɛ yen ni u bɛ cɛncɛn fo ka kan farafinna kɔnɔ yan ko a n'a bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ yen a n'a ka minɛnw bɛɛ yaasa ka t'u nɛgɛ cogoya min na o na se ka toya k'u dɛmɛ cogoya min na ko barisa ko fɛn ye lamɛrikɛnw ka wolomasiri taba minnu bɛ yen walima u bɛ ka baara min kɛ cɛncɛn fo ka kɔnɔ kan ye lakana ta nasira fɛ fɛn ye bamajikulu kɛlɛli la ko o fanga ka bon kosɛbɛ o de hokumu kɔnɔ ni lamɛrikɛnw kɔni kun y'a jira k'a fɔ o na nin bɛɛ sama ka bɔ yen yaasa ka t'u ka wolomasiri tabaw ka taa o fara fɛn ye u ka wolomasiri taba minnu bɛ Asie gun kɔni kan ka taa olu dɛmɛ cogoya min na u y'a jira k'a fɔ ko o na o kɔni nɛgɛ yaasa u ka wolomasiri taba minnu bɛ cɛncɛn fo ka kɔnɔ cogoya min na yaasa u na se ka o kɔni to yaasa u na se ka o to yan cogoya min na wa a jirala k'a fɔ ko ni y'a jateminɛ a bɛ waati jan kɔni bɔ fɛn ye Faransi politikimaw ani sɔrɔsi kuntigiw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ yaasa ka lamɛrikɛnw kɔni k'o nɛgɛ cogoya min na yaasa o ka wolomasiri taba minnu bɛ cɛncɛn fo ka kɔnɔ ka Faransi finitigiw kɔni dɛmɛ yaasa o na se ka to yen ko o de y'a to fɛn ye Florent Parly ale ye wuli ka jɔ kɛ yaasa ani Mark Esper ni o ye secrétaire d'état américain à la défense ni o ka baara ɲɛsin bɛ sɔrɔsiw ka ko ɲɛnabɔli ma yaasa ka taga o kuma ɲɔgɔnya cogoya min na wa a jirala fana k'a fɔ ni o kɔni tɛmɛna fɛn ye Faransi o bɛ min fana wele ko Quai d'Orsay ni o ye maaw dɔ ye minnu ka baara fana kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye Faransi ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ma ni o ministre so ka maaw dɔw ko olu fana n'a wuli ka jɔ kɛ don nataw la yaasa ka se ka lamɛrikɛnw ka maabaw ani finitigilakaw ka ɲɛmaw ka se ka olu kuma ɲɔgɔnya yaasa lamɛrikɛnw ka wolomasiri tabaw na se ka to cɛncɛn fo ka kɔnɔ cogoya min na ni maaw hakili b'a la jirala k'a fɔ janvier kalo tile 13 ni Emmanuel Macron Faransi masakɛ ni ani farafinna masakɛw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ la ni o b'a wele ko po a jirala k'a fɔ a y'a jira k'a fɔ o kɔni senfɛ k'a jira k'a fɔ ko lamɛrikɛnw ka wolomasiri tabaw bi bɔli min ko kuma na k'a fɔ ko na bɔ cɛncɛn fuga sanfɛ ko o ye kunnafoni gomaba ye fɛn ye ka sababuya kɛ jɔyɔrɔba bɛ o la cɛncɛn fuga in kɔnɔ ko o kuma de b'a jira k'a fɔ ko fɛn ye Faransi kɔni jɔyɔrɔlen don bi fɛn ye lamɛrikɛnw ka bɔli cɛncɛn fuga kɔni sanfɛla la ko ka sababuya kɛ o bi dɛmɛ min don Faransi finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnya Barkhane ko o kɔni y'a jira k'a fɔ o bɛ o dɛmɛ min kɛ sira minnu fɛ ko u ni maa minnu bɛ yen ni u bolo din bɛ ɲɔgɔn ma fɛn ye sɔrɔsiw ta nasira fɛ walima fɛn ye yiriwali yɛrɛ ta nasira fɛ ko o tɛna o jamana wɛrɛ sɔrɔ jamana min bɛ se ka o baara kɔni kɛ u bolo walima jamana min bɛ se ka o baara kɔni kɛ u ye. Sini jamana kungango kibariyaw la bana min bɛ ni u b'a wele ko coronavirus ni o cun bɛ sini jamana kan tile fila ninnu kɔnɔna jirala k'a fɔ ko jateminɛw nana ye k'a fɔ ko o bana in kɔni nalen ko a ye maa 80 bɔ ɲɔgɔn kɔ ka se ka olu kɔni bɔ u ni na ko fɛn min ye an bɛ yɔrɔ min na komi bi maa 2,744 bɔ ɲɔgɔn ko olu kɔni de dɔ la sini kɔnɔ k'a fɔ ko bana in kɔni bɛ u la wa fɛn min ye maa minnu fana bɛ yen ni olu ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min ye kɛnɛya ko ɲɛnabɔli kɔni ma ni u b'u wele ko les autorités sanitaires olu kɔni nana jateminɛ kɛ k'a fɔ tuguni ko fɛn min ye maa 769 ani 9 bɔ ɲɔgɔn ko bana kɔni ko sigana ko a b'i n'a fɔ ko fɛn ye bana kɔni ye olu fana kɔni minɛ o de hokumu kɔnɔ fɛn ye jɛkulu min bɛ yen ni o ɲɛsin bɛ fɛn ye kɛnɛya ko ɲɛnabɔli kɔni ma diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ni u b'a wele ko organisation mondiale de la santé a jirala k'a fɔ ko olu ka ɲɛma ko a kɔni kɛmɛ ka a kun da fɛn ye Chine jamana yɛrɛ kɔni kan fɛn ye ntɛnɛn bin ntɛnɛn yaasa fɛn ye ka taa maa hakili jolitigiw ni u ye maa minnu ye ni minnu bi Chine kɔnɔ ni olu yuru bɛ fɛn ye banako in kɔni ɲɛdɔn kosɛbɛ walima fo ka taa se Chine yɛrɛ ka jamana
marabaw ma yaasa ani olu na se ka taa sigi ka kuma fɛn ye yaasa u na se ka fura kɔni sɔrɔ bana in kɔni na cogoya min na a jirala k'a fɔ ko bana in kɔni bɛ ka maa caman minɛ hali fɛn ye hakɛ min dila ko o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ bana in kɔni bɛ ka maaw kɔni minɛ hali sisan o de hokumu kɔnɔ fɛn ye siniwaw ka marabolo ɲɛma ni o ye likɛndiyan kɔni ye a jirala k'a fɔ ko ale kɔni ye wulikajɔ kɛ ka taa dugula dugu min ni u b'a wele ko Wuhan a jirala k'a fɔ ko ni banakisɛ in ko a kɔni yɛrɛkɛ bɛ nin yɔrɔ masina in kɔni na a ye wulikajɔ kɛ ka se o yɔrɔ la yaasa fɛn ye ka taa ko kɔni jate minɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ u ka nin maa kofɔlen ni u y'o ka marabolo ɲɛma kɔni ye ko a kɔni bɔla ka o y'a sɔrɔ fɛn ye a fan bɛɛ lajɛlen kɔni kun datugulen don yaasa banakisɛ in kɔni kana na a sɔrɔ cogoya min na a jirala k'a fɔ ko n'i y'a jate minɛ fana ni dugu kɔfɛ ni ye Wuhan ye olu ka maire o kɔni y'a jira k'a fɔ ko bana in kɔni kɛmɛ ka maa ba sababu ɲɔgɔn ko ka se ka olu fana kɔni minɛ o siga kɛmɛ la ko a bɛ olu fana kɔni na fɛn ye u ka yɔrɔ in kɔni na u ka sigida kɔni na kunkolo dugula walima fari dugula ka se ka o kɔni don o nun na cogoya min na ko o kɛlen fɛn ye u ka fura feere yɔrɔw la ko o ko bɛɛ lajɛlen kɔni dɛsɛlen don o yɔrɔw la. Ni de bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu dalajɛ ka di an ma ka foli ani tanni k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na ka ɲini masa Rahamani fɛ anw ka nantigilakaw minnu fatura kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sokolo kɛlɛdaga kɔnɔna na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛw la Ala ka yafa kɛ u ma o cogo kelen na ka wele lase an ka commission de la lune maaw ma u ka sigi kɛ yɔni kalo kɔni ka sa min b'a to anw ka kalo ni silamɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen makoɲa kalo don kalo in bɛ se ka don ba la cogo min na ni ka barika don a la an yɛrɛ ka jatew bɔcogo la san kɔnɔna na sini don kibaru Ala k'o kɛnɛ yir'an na.